Turabotewa, Amandigala, Ramopoti, Anatali Dilla, Atime, Masabe Yesu, avec le vote à bord en Kuna. On a besoin de en vraiment. Aïwa, oui, son modèle. Amitageni, Aïwa, Anamilipai, Animi Kumbo, Sankono, Noye, Ika Masayakana. Ame confrère ñu nak momina ya dimanche tanani amala de l'enfer nga ame ñu xam la momina aywa am tuma anta alfo anye yesu abe masaya la matigiliya fe togomina matigiliya kira ala chogoy matigiliya kira ala jogoy ani ala sona ka o tawarisa ka ankisi matigiliya te sikanela aywa o de kosɔn yesu kirista yɛrɛ bɛ an jija min na o ye matigiliya ala ka kuma bɛ mɔgɔ matigilenw kɔrɔta ɔwɔ bi an bɛ taa ɲɛ tuguni hali bi ka deli kɛ ko yesu i ka masaya kana i ka masaya kana dugukolo kan i ko a bɛ sanu la cogo min na yesu i ka masaya kana o de kan ka kɛ an ka deli ye don o don nka an ka bi miirili bɛna tali kɛ min kan o ye nin ye ika imatri ani ka ala kanu ika imatri ni ika ala kanu matri ani ka ala ika okona ala yɔrɔ karanta bɛ sɔrɔ yɔrɔ fila la maraka sura 12 verset 28 ka se 33 ma ani Matthieu sura 22 verset 17 ka se 40 ma maraka Matthieu sura 22 la verset 17 ka se 40 ma a fɔra ko yesu y'a jaabi ko an ka daminɛ Isa 4 na o la n'a faamu farisɛnw y'a mɛn tuma min na ko yesu ye kuma ban saducɛnw da la u ye ɲɔgɔn lajɛ tun la kelen sariya karamɔgɔ don o tun b'a fɛ ka yesu dakɔrɔbɔ a y'a ɲininka ko karamɔgɔ sariya la ci fɔlen jumɛn ka bon tɔw bɛɛ ye yesu y'a jaabi ko i ka i matigi ala kanu ni i dusukun bɛɛ ye ani i ni bɛɛ ni i hakili bɛɛ o ye ci fɔlen fɔlɔ ni ciw bɛɛ la belebeleba de ye a filanan bɔlen bɛ o fɛ ko i ka i mɔgɔɲɔgɔn kanu i ko i yɛrɛ sariya bɛɛ ni kiraw ka kalanw bɛɛ dulonnen bɛ o ci fɔlɔw fila de la an ka lajɛ matigi barika ye ni batoli kosɔn i sɔnna an ka lamɛnkanw la i sɔnna an ka ɲinifɛnw la an nisɔndiyalen bɛ i ka kuma lamɛn sisan i k'an dɛmɛ ni sini barika la ani kuma faamu i ka duba taa ni ye i bɛ an bɛɛ kelen kelen mɔgɔ ko dɔn ani min ka kan bi ko diya ma an bɔtɔ ka barika ta ye Kristo Yesu tɔgɔ la amen i ka i matigi ala kanu ni dusukun bɛɛ ye balimaw nin don ka Yesu to labanso kɔnɔ farisɛnw ani saducɛnw olu nana walisa ka Yesu dakɔrɔbɔ ka kuma sɔrɔ a da wa minɛ ni min ye farisɛnw ni erejɛnw Herɔde ka mɔgɔw fɔlɔ nana a ye olu datugu o kɔfɛ saducɛnw nana olu ma taa sukuru ni kuma la o tuma a y'olu fana datugu o kɔfɛ de sariya karamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye n'a ye ninnu datugu o tuma komi anw bɛ ala ka kuma dɔn an bɛ n'a minɛ yen parce que an b'a dɔn ni cɛ in ye kalan kɛ min a ka karamɔgɔ ye jɔnni ye ayiwa u ye kelen ci Yesu ma ka Yesu ɲininka a yɛrɛ fɔra Matiyu fɛ ko a nana walasa ka Yesu dakɔrɔbɔ a ye Yesu ɲininka ko karamɔgɔ tuma min na n'a b'a fɔ karamɔgɔ n'i b'a fɛ ka mɔgɔ dakɔrɔbɔ n'i t'i fɛ kuma ka tigɛ joona i b'a tigi sɔgɔrɔ i b'a bonya walisa a kana kuma datugu n'a tun nana ayiwa an t'a dɔn e ka kalan kɛ min e ka karamɔgɔ ye jɔn ye
era bɛ nin kuma fɔ cogo di jɔnni ye karamɔgɔya baara d'i ma kuma kun ti taa ɲɛ nka a nana ko karamɔgɔ ayiwa a fɔ an ye sariyaw bɛ ni ci fɔlɔw jumɛn de ka bon tɔw bɛɛ ye sariyaw la ala ka ci fɔlɔw na jumɛn de ye fɔlɔ ye jumɛn de ka bon tɔw bɛɛ ye ni cɛ ale bɛ ala ka ci fɔlɔw dɔn a bɛ ala ka sariyaw dɔn olu de tun bɛ mɔgɔw kalan a la ayiwa n'a bɛna Yesu ɲininka a b'a fɛ ka dɔn yala olu bɛ min dɔn Yesu b'o dɔn wa ni Yesu b'o dɔn o tuma a b'a fɔ i b'i jɛ yamaruya t'i bolo ka kuma yan parce que i tɛ ci fɔlɔw dɔn yaw t'u yɛrɛ wolo bɛɛ kan ka ci fɔlɔw bɛɛ labɛn nin waati la sabu ala b'o fɔ Musa ye don min na k'a fɔ jama ye Deutéronome sura 6 la verset 4 ani 5 la a ko Israël lamɛnni kɛ donc yawutuden bɛ o kalan ka sigi n'o ye hali ni denmisɛnw ɲininka ko ci fɔlɔ bɛɛ la belebele ye jumɛn ye u bɛ segin a kan ye ayiwa Yesu a bɛna jaabili kɛ Yesu ka jaabi fɔlɔ kɛra mun ye verset 7 n tɛna se tɔw ma n bɛ dan verset 7 la bi a ko i ka matigi ala kanu ni dusukun i ka matigi ala kanu tubabukan na tu aimeras le Seigneur ton Dieu le Seigneur i ka matigi ala kanu ni dusukun bɛɛ vraiment ka matigi ala kanu matigi jɔn de don n'a fɔra matigi ala kɛtɔ k'a fɔ Israël denw ye ko i ka matigi ala kanu ni ala ko matigi mun de b'a kɔnɔ ni Yesu bɛ sigi o kuma kelen kan ko matigi mun de bɛ Yesu kɔnɔ Yesu bɛ matigi faamu cogo di Yesu bɛ matigi ye cogo di Église ka matigi ye cogo di bi e ka na ye cogo di wala n b'a fɛ an ka miiri o de la o matigi dɛ o de bɛ masaya la ni ala ko matigi a kan bɛ min ma fɔlɔ o ye min bɛ fanga bɛɛ kun min bɛ fanga bɛɛ kun fanga wɛrɛ tɛ min sanfɛ o ye kɔrɔtalenba ye kɔrɔtalenba matigi o ye kɔrɔtalenba de ye c'est-à-dire danfɛn wɛrɛ tɛ yen min kɔrɔtalen don ka tɛmɛ ale kan ka fara o kan ni ala ko matigi sebaya bɛɛ tigi de don se bɛɛ tigi se kɛra cogo o cogo sanwó jukɔrɔ dugukolo jukɔrɔ se bɛɛ bɛ min bolo i ka se kɛra cogo o cogo a bɛ min t'a bolo o de ye matigi ye ni Yesu ko matigi a kan bɛ daba de ma min ye danni kɛ foyi ma kɛ ni ale dɔ tɛ foyi ma da ni ale ma min da o de ye matigi ye matigi ka jira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɔra ale la ni ala ko matigi o ye nin ye min ye daminɛ ye ani laban ye i tɛ se ka na ale kɔ ani i tɛ se ka to fana ale kɔ daminɛ ni laban o kɔrɔ nin ye fɛn bɛɛ daminɛ bɛ ale la ani fɛn bɛɛ laban bɛ ale la ale de ka yamaruya kɔnɔ fɛn bɛɛ daminɛ na ani ale ka yamaruya bɛ fɛn bɛɛ lajɔ ni ala ko matigi o ye ɲɛnamaya tigi ye ɲɛnamaya jukɔrɔ ɲɛnamaya bɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ daminɛ ale la ale ka ɲɛnamaya de barika la fɛn tɔw bɛ ɲɛnamaya ni ala ko matigi o ye min ye o ye min barika la fɛn bɛɛ bɛ na diɲɛ kɔnɔ hali bi mɔgɔ tɛ se ka na ni fɛn ye ni ale barika tɛ ni ale ka yamaruya tɛ ni ala ko matigi a kɛn bɛ min ma o ye nin ye daminɛ tɛ min na labɛn tɛ min na a tɛ bonya a tɛ dɔgɔya a tɛ sunɔgɔ a tɛ jingɔ a tɛ ɲinɛ a bɛ cogo kelen na ni ala ko matigi a kan bɛ min ma o ye min ka kuma bɛ dafa a tɛ wuli n'a kumana mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛma don a ka kuma na o de kosɔn Matthieu sura 24 la a verset 35 la Yesu kelen ka fɛn minnu bɛ na kɛ diɲɛ kɔnɔ ni olu bɛ na ale nali ale kɔsegin ni tamasiyɛnw jira
walima Yesu bɛ kuma fɛnbaw de kan o koba ninnu olu tɛ ko ɲumanw ye nka o bɛ kɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ la a kɛlen don k'o tableau o fɔ ka na a bɛna se verset 35 ma a ko sankolo ni dugukolo bɛ tɛmɛ nka ne bɛ kuma minnu fɔ aw ye o tɛ tɛmɛ ne ka kumaw tɛ tɛmɛ abada sankolo ni dugukolo bɛ tɛmɛ nka ne ka kumaw tɛ tɛmɛ abada o tuma ni ala ko matigi a kan bɛ min ma n'a kumana a bɛ kɛ mɔgɔ se tɛ o la ya matigi ye mɔgɔ ye min b'a fɔ ko sankolo bɛ tɛmɛ dugukolo bɛ tɛmɛ o kɔrɔ nin ye ale de bɛna sankolo tɛmɛ ka bɔ yen ale de bɛna dugukolo tɛmɛ ka bɔ yen o la Yesu kɛtɔ k'o fɔ a bɛ ka jira k'a fɔ ko ale ka kuma o bɛ dafa matigi o ye nin ye a ka kuma ti tɛmɛ parce que ale ti tɛmɛ donc a ka kuma in bɛ a yɛrɛ la ni ale ye min fɔ o bɛ ale yɛrɛ la k'a da k'ale ti tɛmɛ ayiwa a ka kuma fana ti tɛmɛ ni ala ko matigi o kɔrɔ ko fɛn bɛɛ ale de barika la fɛn bɛɛ bɛ bɔ a nɔ ani fɛn bɛɛ bɛ to n'a ko fiɲɛ ka ci fiɲɛ bɛ ci n'a ko fiɲɛ ka jɔ fiɲɛ bɛ jɔ n'a ko i ka taama i bɛ taama n'a ko i ka jɔ i bɛ jɔ n'a ko fɛn min ka jɔ o bɛ jɔ n'a ko fɛn min ka bɔ a nɔ la o bɛ bɔ a nɔ la ni ala ko matigi min sɔnni a ka ban bɛɛ n'a sɔnna a bɛ kɛ n'a banna a tɛ kɛ ni ala ko matigi min b'a sago kɛ mɔgɔ tɛ se ka sago yɛlɛma mɔgɔ tɛ se ka min sago yɛlɛma fɛn wɛrɛ tɛ se ka min sago yɛlɛma ni ala ko matigi a kan b'o de ma ni ala ko matigi o kɔrɔ de ko yamaruya bɛ ale de bolo fanga bɛ ale bolo adamadenw bɛɛ ka ɲɛnamaya kan donc a bɛ ɲɛnamaya di adamadenw ma a bɛ ɲɛnamaya minɛ adamadenw ni ala ko matigi a kan b'o de ma min bɛ ɲɛnamaya di e ma min b'a di ne ma min barika la ne jɔlen bɛ yan e sigilen bɛ yan n'a ko don min na a bɛ min ka ɲɛnamaya minɛ a b'o minɛ an b'a fɔ k'o tigi taara fɛ ni daraba an b'a fɔ k'a sara ni ala ko matigi a kan bɛ min ma o ye se bɛɛ bɛ min bolo se bana bɛɛ kan gɛlɛya bɛɛ ka diɲɛ kɔnɔ hali korona ye se bɛɛ bɛ min bolo se b'ale de bolo bana bɛɛ kan balimaw ni ala ko matigi a kan bɛ min ka yamaruya kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ ɲɛnamaya ni ala ko matigi a kan bɛ min b'a cogo kelen na a ti yɛlɛma foyi tɛ wuli dugukolo kan hɛrɛ la degun na gɛlɛya la kɛlɛ la bana la fiɲɛ bana la min bɛ se k'a cogo yɛlɛma yɛlɛma don a cogo la ale b'a cogo kelen na a ti fɛn bɔ a ka ɲagali la a ti fɛn bɔ a ka alaya la a ti fɛn bɔ a ka masaya la a ti fɛn bɔ a ka sebaya la a b'a cogo kelen na a sigilen bɛ a cogo kelen na ni ala ko matigi a kan bɛ min ma o ye nin ye min sigilen bɛ ko farakuru o de kosɔn ala ye an ka farakuru ye bibili b'o fɔ ale sebaya don min sigilen don a tɛ mankan kɛ nka a b'a ka baara kɛ ka sago dafa balimaw o matigi dɛ Yesu ko de ye i ka ala ye ko de ye ne ka ala ye ko de ye egilizi ka ala ye ko de ye ala ye Mali kɔnɔ yan ko ala wɛrɛ tɛ anw fɛ o tuma an k'a lajɛ n'an ko matigi an ka mɛn min ma yala bi ni ne b'a fɔ matigi ni e b'a fɔ matigi yala ninnu de b'i ka hakilina la wa ou bien i ka matigi a tɛ se korona la ou bien i ka matigi a bɛ dɛsɛ ou bien i ka matigi ayiwa adamadenw olu bɛ a kɛɲɛ wala i ka matigi a tɛ se fɛn bɛɛ la a tɛ fɛn bɛɛ dɔn balimaw Yesu kan bɛ matigi min ma a ye matigi min ko fɔ ni cɛ ye o matigi de filɛ nin ye o matigi de bɛ fanga la o matigi de bɛ masaya la o matigi de bɛ fɛn bɛɛ dɔn a bɛ se fɛn bɛɛ la ani fɛn bɛɛ bɛ a bolo fɛn bɛɛ bɛ a ka yamaruya kɔnɔ matigi Yesu ko matigi kelen de don ani ala kelen fana de don o matigi de bɛ wele ala kelen de don Yesu bɛ ka f'an ye ko ni fɛn wɛrɛ bɛ matigi tɔgɔ
ta dugukolo kan walima ala tɔgɔ ta dugukolo kan ko ye nkalon ye o de kosɔn Paul b'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la ko bolo ye nkalon ye bolo ala ye bolo ti tiɲɛ ni ko matigi ala kelen de don Yesu bɛ ka min fɔ an ye o la ala wɛrɛ tɛ yen matigi wɛrɛ tɛ yen bi ni mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye matigiya tɔgɔ sɔrɔ an k'a faamu ko o tɛ an ka matigi ye u ka jɔyɔrɔ ani ka bonya a tɛ matigi kunnama bɔ an ka matigi kunnama bɔ min bɛ ko fɔ an ye Yesu Kirisa fɛ Sara ye Ibrahima wele ko matigi nka a ma wele k'ale ka ala Ibrahima sara Sara yɛrɛ sara u tɛ bi nka Yesu ka bɛ matigi min ma o tɛ saya dɔn a tɛ sa a bɛ cogo bɛɛ la a bɛ cogo kelen na waati bɛɛ la adamaden dɔw bonyana dɔw yɛrɛ ye matigiya ɲini u bɛ wele bi matigi dugukolo kan dɔw ye matigiya ɲini u b'a fɔ u da la ka kɛ matigi ye nka o kɛwale la u b'a ɲini ka bonya ko matigi balimaw bonyali na sira fɛ o bɛ kɛ nka o tɛ ala ye a ma sɔrɔ Yesu ko i ka i matigi ala matigi min bɛ wele ala Yesu kan bɛ wele matigiya yɛrɛ jira ni cɛ la cogo la ko ale de ye matigi ala ye matigi ala b'o fɔ Israɛl ye don min na a ko Israɛl i ka lamɛnni kɛ an ka ala o ye matigi kelen bɛ yen i ka matigi ala kanu ni dusukun bɛɛ ni barika bɛɛ ani ni bɛɛ ye o de ye fɔlɔ bɛɛ la belebele a bɛ i n'a fɔ balimaw bi matigi b'a fɔ Bamakɔkura église i ka lamɛnni kɛ Thiès i ka lamɛnni kɛ Kasa i ka lamɛnni kɛ matigi b'an bɛɛ kelen ta tɔgɔ ma Thiès bɛ bolo min kan bi tulo ma jɔ tuguni ne ye i ka matigi ala ye ala wɛrɛ t'i fɛ matigi wɛrɛ t'i fɛ ni matigi tɛ ni ala tɛ o la n bɛ min ɲini i fɛ n bɛ min ɲini Bamakɔkura église i fɛ i ka ni matigi ala kanu ni dusukun bɛɛ ni barika bɛɛ ani ni bɛɛ ko de ye ci fɔlɔ bɛɛ la belebele ye o de ye ci fɔlɔ ye balimaw fɔlɔ ye fɔlɔ de ye fɔlɔ ye fɔlɔ ye n'an ma ɲini ka fɔlɔ dɔn ka fɔlɔ faamu ka ɲɛnama ka kɛ ni fɔlɔ ye tɔ bɛ f'u ye ala ye ci fɔlɔ fɔlɔ min sigi o de ye nin ye k'ale dɔn matigi se bɛ t'u ye Yesu kɛtɔ k'o fɔ a bɛ ka o siri ale yɛrɛ la a bɛ i n'a fɔ ni Yesu b'a fɔ ni cɛ ye ani k'a fɔ an bɛɛ ye ko matigi ye kelen ye o matigi de ye ala ye donc n'a fɔra matigi ala de ko don balimaw jɔnni wɛrɛ bɛ se ka o tɔgɔ di a yɛrɛ ma adamaden jumɛn bɛ yen min bɛ se nin tɔgɔ kɔrɔ k'a fɔ k'e de bɛ se ka se bɛɛ tigɛ e de ye e de bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɔ e de bɛ se ka fɛn bɛɛ latagama e sago bɛ kɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔ si se t'a la jɔn bɛ se nin tɔgɔ kɔrɔ ni matigi jɔnni o mɔgɔ tɛ yen a ti dan fɛn na a ti cɛ la a ti muso la hali sitanɛ ti s'a kɔrɔ a ti se ka fɛn bɛɛ lajɔ a ka yamaruya kɔnɔ fɛn bɛɛ ti se ka ɲɛnamaya Yesu Kirisa a bɛ kumaba wɛrɛ fɔ tuguni a bɛ welewele da a b'a fɔ ko o matigi ala dɛ o de ye an ka ala ye wa fɔ an ka don miiri la balimaw n'an ma don miiri la bi dugukolo bɛ cogo min na an bɛ sɛgɛn an bɛ ɲɛni Yesu bɛ welewele da tuguni a kɛlen kɔ k'a fɔ Matiyu sura 24 la verset 35 la ko sankolo ni dugukolo bɛ tɛmɛ nka ale ka kumaw tɛ tɛmɛ a bɛ k'a fɔ an ye ko matigi min kofɔra Deutéronome sura 6 la ala bɛ kofɔra yen ko Israɛl ka lamɛnni kɛ o matigi ni ko ala o tɛ dɔwɛrɛ ale ye Yesu a b'o de fɔ sariya kan ale Yesu bɛna sankolo fura la bɔ yen o se b'a ye ale Yesu bɛna dugukolo fura la bɔ yen nka kuma min bɔra ale Yesu da o de dafa bɛɛ k'i minɛ ɲɔgɔn o de kosɔn Matiyu sura 24 na a bɛ gɛlɛya caman fɔ minnu bɛna kɛ dugukolo kan balimaw an ka sigi n'a ye ko korona ye fitinin de ye a ko la gɛlɛyabaw bɛna kɛ tɔɔrɔbaw bɛna kɛ a ɲɛ b'a la ka ban murutili
bɛɛ murutigi bɛ fanga kama kɛlɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ walima an ka sigi n'a ye ko fɛn min Yesu Kirista nali tamasiyɛnw ye olu kɛlen wajibi ye parce que u bɔra Yesu da delili t'o la jɔ fɛn wɛrɛ t'o la o bi waleya nka o kɛtɔ la Yesu ko an ka sigi n'a ye dɛ ko sanwó in dɛ ko bɛ fura ka bɔ yen k'an sigilen bɛ dugukolo min kan n'an bɛ ka sɔnba jɔ o kan n'an bɛ ka an ka ɲɛnɛmaya dilan ka bɛn o ma n'an dɔw yɛrɛ hakili la kɔrɔ tɛ bɔ dugukolo kan k'a b'a fura ka bɔ yen o la an bɛna sigi min an bɛna jɔ min o fura dɔ i bɛ kasi ka so nɔfɛ wa ko nka ne ka kuma kuma min bɔra ale fɛ o de kosɔn Yesu bɔlen kɔ a kulu sanfɛ a falen nɔrɔ la Ala nɔrɔ la a ko fa Ala kumana a ko diɲɛ min ɲɔgɔnna min ɲɛkɔrɔ la nin ne diinɛ kama ne ye a y'a lamɛn n'a ye min fɔ o de bɛ kuma o de waleya ni bɔra ale da o kuma fanga b'o de la barika b'o de la balimaw Yesu ka kuma o bɛ dafa dɛ o bɛ dafa o la n'an bɛ gɛlɛyabaw ye diɲɛ kɔnɔ n'an bɛ gɛlɛyabaw ye Mali kɔnɔ an hakili kana wuli an ja kana tigɛ an ka dɔn ko Yesu kumana k'a bɛ dafa o tuma n'a bɛ dafa ale Yesu Kirista ale min ye matigi ye min bɛ ka kuma ni cɛ fɛ a sigilen bɛ ni mun ye an t'a faamu ale kɔni balimaw korona tɛ matigi Yesu kumana ka dugukolo kan kɛlɛw ka muruti fagali gɛrɛw o tɛ matigi Yesu kumana ka dugukolo kan o t'a siran nka matigi bɛ min ɲini minnu bɛ wele ale ta yala k'ale ta n'u ye yala k'ale ta n'u ye yala ale dɔnnen don matigi ye ale gisi kɔnɔ yala bi kura an ye matigi Yesu dɔn matigi yɛrɛ ye wa min ko fɔra ka matigi bolo yala ka du kɔnɔ i ka bɔ i ni muso ni denw cɛ Yesu ye matigiya dɔrɔn sɔrɔ an bɛɛ kelen ka ɲɔgɔnya Yesu ye matigiya dɔrɔn sɔrɔ n'a ma matigiya dɔrɔn sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la a tɛ se ka Ala dɔrɔn sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la o de kosɔn i bɛ dɔrɔnba dɔw ye bi u bɛna gisi la mɛ bɔ n'u bolo u bɛna gisi la u bɛ sɛgɛtu la u bɛna gisi la u bɛ taa wari fɛ u bɛna gisi la u bɛ taa soma fɛ u bɛna gisi la mɔgɔ dɔw y'u ka Ala ye balimaw ni an fɛn fɛn bɛ o cogo la Yesu ma matigiya dɔrɔn sɔrɔ ka ɲɛnamaya Yesu ma Ala dɔrɔn sɔrɔ ka ɲɛnamaya Yesu b'o de ɲini bi o de kosɔn Yesu kununnen a ka kalanden dɔ tun bɛ yen k'o to a fɔra ye ko Yesu kununna ko an y'a ye a ko ni ne yɛrɛ m'a ye ka maga a wo a sɔgɔnɔw la ne ti daba kuma na don dɔw la gɛlɛn yɔrɔ sɔrɔ mun na verset 18 Yesu nana don so kɔnɔ a kɛ cɛ a ko Toma a bɛ don Toma ni kalanden tɔw bɛ nin kuma kɛ don min na Yesu kun tɛ yen nka Yesu ko Toma n filɛ gɛrɛ yan na bolo bɛ yan a bɛ yan maga yan na danabaliya dabila ne yɛrɛ don tɔw ye min ye n y'o de f'i ye ni cɛ sɔrɔ dɔn cogo di e kun ti yan i ye nin dɔn cogo di Toma binna kun wɛrɛ kan Yesu ɲɛkɔrɔ kuma dɔ bɔra da a ko ne matigi ne ka Ala bon kura ye kisi an bɛɛ kelen ye an kan ka bi Amerika Yesu ɲɛkɔrɔ ani ka tule ko Toma ne matigi ne ka Ala matigi wɛrɛ t'an bolo Yesu kɔ Ala wɛrɛ t'an bolo Yesu kɔ Ala ɲɛnama o de ye Yesu Kirista ye matigi sɛbɛtigi o de ye Yesu Kirista ye wa n'a fɔra ko matigi o de min bɛ masaya an nana sigi a ka masaya la gɛlɛyaw b'i bolo kan o tɛ fɛn bɔ a ka masaya la o tɛ fɛn bɔ a ka sɛbɛtigiya la o de kosɔn
Balmaw, Urmekau, Kitabula, Polba Chicha, Alakanyara. Alakanu, Kamatrikanu, Mabafu. Ona amse ka verse foto mi na tuwara tuni. Ika mati Yesu Krista kanu. Ni ituskumbe, ni baraka be ni be. O kanya mi ni Yesu mo ni afa. Dana ba. Doni tele 100%. Kamati Yesu kanu ni ituskumbe, bali tout 100%. Il faut que la clare Yesu ni mfamale che. Il faut que la clare Yesu ni boni doche. Il faut que la clare Yesu ni stana che. Il faut que la clare Yesu ni je kana che. Yesu Krista kanu 100%. Il faut que quand Yesu Krista ki nindi ama 100%. Tolite ate dolife. Parce que allez à perdre. Allez dire kanu. Faut que ya denga kelimbi. Dora kute. Aya beredi Yesu fena kone ninti au koso ya beredi au wala Yesu ba beredi bano ka ihakli ka Yesu kanuni hakli pe ki hakli pe Yesu o kanya Yesu ske mek ni ode Mustafa ni kala be tamana ko ni corona be tamana ko fi bana pe muturu pe Yesu be mo ni Église ka kana Église ka kana jana o de bi yamara di Yesu ma kabarake o de la Yesu kamana gana dodo ako aya ka Église no na taula je la ba watula ako yala mesi ngana dana so no mo fe mesi ngana so kana ko no mesi ngana so no ko ma mate est-ce que abu sunati on ko so fa wala fa ya fo ko tama ba fo mati on ti tama sa mo la on ti tama la ko na muna parce que yo ko do kanu wi si tama fa la kanu wi sa do kanu wi bolo kanu o mi la ko bele be Yesu ko malmo ki de Paul ni mati Yesu bandika mati ko mati sura ta verset bisa mulonda ka se bisa ni ko ntama ko mo mi be afa wala ba ka lu ka tumene ko mangani ka musu bama Yesu te no ko ko ala de la ne fete no ko ta ni bi fa ka lu ka Yesu ni bi ba fa ka Yesu bi na ka musu Yesu masira ko fo kala na ngene ki ne ko fo ko ataranya ko mo mi ba so wala cheka wala dinga so ka to Yesu ba mama ni ko sa ngani la ge ataranya ko mo mi ta ge ni ta ko mo mi ba ka toro ne ko so ko ne to ma to ni o ne ka ma Aranyako mwami we akanyerema akamu katemene Yesu oneka masamu kama Yesu te doni mwa bi ando fa karama matini ando ba karama matini parce que ambe Yesu ba kambula ko ba kambula ando dingira amati jango anayira kosi dingere ni kuna ja abade ala ga ni ma nay matiya joro daga ni ma Yesu ni ma kama sanu matiya joro ala joro Yesu to tani mo négociation ta pi na taw Yesu ba mo le comme na nyeto geyala ama na nyeto corona ama na nyeto fiema nga ale kamya bituli odela wala ko so na basi mo se ko fion bele baraje ni mo frère ka ko man ke doriye
jɔnni ye ala ala ka cɛ caman bɛ nin verset ta an b'a ta o ye fɛn bɛɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka to ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn kɛ ka sɔrɔ ko minnu bɛ ala kɛ minnu sɔnna Yesu ka matigiya minnu bɛ Yesu fɛ n'u dusukun bɛ minnu ni bɛ diya minnu y'u hakili bɛɛ to a ka fanga kɔnɔ korona bɛ ɲuman kɛ olu de ye korona ye olu ka hɛrɛ ye gere ye olu ka hɛrɛ ye hali murutili jamana kɔnɔ an ka hɛrɛ b'o la n'an bɛ Yesu kɔnɔ parce que o kanuya de b'a to Yesu b'o fɛn bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ an ka hɛrɛ ye o la sira yɔrɔ tɛ yen jɔyɔrɔ yɔrɔ tɛ yen mais i bɛ jɔrɔ i bɛ siran ni Yesu kanuya tɛ dusu kɔnɔ n'a sɔrɔ i kelen bɛ ka matigiya dusu wɛrɛ kɔnɔ balimaw Yesu bɛ an ka kanuya bɛɛ minɛ Yesu ye matigi ye Yesu ye matigi ye fiɲɛmana bɛɛ Yesu ye matigi ye mobili sifa bɛɛ kan Mali kɔnɔ dugukolo kan yɔrɔ bɛɛ ni si tɛ Yesu ka matigiya yɛlɛma nka Yesu ye min fɔ o waleya Yesu ye matigi ye a bɛ fanga la a bɛ masaya la o la ni an bɛ matigi wele ka ko min don a bolo balimaw an ka n'o minɛ den n'an bɛ a fɔ matigi Yesu an ye nin ko d'i ma e k'a ɲɛnabɔ balima an ka can bolo ani an k'a jira n'olu kama kɔnɔ b'a ɲɛnabɔ nka matigiya kana kɛ dalakuma ye matigiya Yesu ka matigiya o kana kɛ dalakuma ye an da ten an b'a fɔ ten an b'a fɔ ten an b'a fɔ ten fɛn dɔw bɛ kaliya nka kanuya de bɛ wele bi wele kan don an hakili jigin Yesu ka masaya la ko Yesu ye matigi ye ko Yesu y'an ka ala ye o la bi Yesu de bɛ kɔrɔta Yesu de bɛ bonya matigi don se bɛ tigɛ n'a ko fɛn min na jɔ bɛ jɔ balimaw Yesu kumana jɛgɛw fɛ jɛgɛ kolola ka matigiya Yesu kumana ji fɛ ji kolola ka matigiya Yesu kumana fiɲɛ fɛ fiɲɛ kolola ka matigiya Yesu kumana fali fɛ fali kolola Yesu ka matigiya bi danabaaw de b'a bolo ti Yesu ka matigiya o de bɛ Yesu kumana kɛ o de bɛ Yesu kɔrɔ kɛ matigiya fana tɛ barika tɛ Yesu ka matigiya nka kolo Yesu ka matigiya ala kelen bɛ yen ala wɛrɛ tɛ yen o ka kɛ an ka ɲɛnamaya cogo ye ala ka wele an ka bato ni tun cɛ an bɛ ala waleɲuman dɔn k'a barikada bi dɔgɔtɔrɔ ye kosɔn ka nisɔndiya an ka feere fana kosɔn ka nisɔndiya an ka betu ni an ka ŋaniya ɲuman kosɔn